Balima bamanan kameno malikono ani maliko kanga fuleni walimando obeka taw kelengele na bela jelema yanfo au sigoro la ka fo nyana ko bisimila ko bi bamanan kuna funi sorolum kene kono mimina wala li chamake awiye maliki bariyo ani jien fanwere kibariyo la ton mi sira 5 ans wala sa kaseka ninkura fie Sénégali babulula au tonde jamano ministre Conseil des ministres de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal OMVSI uyuka la jereba session ordinaire sigiko biolovlani flana nyenamaya abara unundo naka ben alamsado décembre kalo kle duru de ma CICB kononana Mali jamana fabala Bamako ala ngini feminye kaseka bara bado de nyesigi nyebla bara ukadara kono la jere min kanka sigi senka o ton jamana nyemoro ani a gouvernement nyemoro fe ni abena ubela jere fara nyogonka Mali jamana fabala yanno Bamako wala sa kaseka o sigi nyenamaya domi ndo dalendo o sigi re bara kama ube ben sibiri don décembre kalo kle wolon vladima Bamako yanno kene nyemoro ya akuntalendo ka nyeshi jekulu nyere ma nyama badima Amadou Kamara ani Fuseni Keita Sheriff la jabara ni sotogola olu de kera bara shiri anga je anga soro le unaje Farafina jamana nani min farla ɲɔgɔn kan n'u jɛlen bɛ babolo kelen na n'an b'a wele ko Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal bakuruba la OMVS u ka lajɛrɛba ta ko 72 a baaraw nun donna an fɛ Bamakɔ yan nɔ. Ne bɛ a daminɛ ni foli de ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa ma président Ibrahim Boubacar Keita n'an ka jamana mɔgɔw bɛɛ ma ani gouvernement u kelen ka nin ɲɔgɔnajɛ ka a bisimila Mali kɔnɔ yan an b'o foli kɛ ko waleɲuman dɔn y'a kɛ n'o bɔra a la aw yɛrɛ b'a dɔn anw ka organisation n'o ye OMVS ye a ka baara ɲɛsinnen bɛ baji de ma baji min n'a bɛ Kayi fanfɛla la min bɛ bɔ Laginɛ ka taa fo Sénégal mara la tɛmɛ Bafula bɛ kan n'a bɛ fo fleuve Sénégal a baji a bɛ se ka baara cogo min na ka nafa lase jamana naani minnu n'a bɛ tɛmɛ a kɔnɔna na an ka jɛkulu ye a sigira o de kun kan a daminɛna tubabu san 1972 o ni bi cɛ a bɛ baara la pour que jamana naani ninnu n y'a fɔ cogo min u ka nafa sɔrɔ baji baara la u ka ɲɛtaa fɔ courant b'o la aw yɛrɛ b'a dɔn Manantali ale ye barrage belebeleba ye min bɛ Bafulabe mara la Kɛɲɛba mara la min bɛ courant bɔ a courant bɛ se Mali ma a bɛ se Laginɛ ma a bɛ se Mauritanie ma ayiwa fo Sénégal. U ka lajɛrɛba in senfɛ ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye OMVS ye a ma ɲɛma a ka laseliw senfɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni farafina jamana ninnu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba in ko a nafa ka bon kosɛbɛ u ka baaraw sabatili sira fɛ bawo a ka fɔ la kɛnɛ min don u da bɛ don u ka nafoloko ani degun ni gɛlɛya minnu b'u kan u da bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma. Jɛkulu in ka baara kɔnɔna na min ye kulun ye k'u bɔ Saint-Louis Sénégal ka na fo Kayi an bi de ani Kayi cɛ kilo 45 o baara o bɛna bila sen kan a ti mɛn o ye Mali ka laɲini belebeleba ye ayiwa projet fɛn fɛn n'a a tun bolodara organisation in kɔnɔna na o projet ninnu bɛɛ tun ye ɲɛtaa sɔrɔ u daminɛna fo k'a to nin na o de la Mali ɲɛmaa y'a ɲini a organisation in ɲɛmaa tɔw fɛ u k'u jilaja san wɛrɛ n'o bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ o baara ninnu ka daminɛ Ala barika la an nanen an ye an cɛsiri jamana ninnu ka dɛmɛ kɔnɔna na ayiwa baara ninnu n'Ala sɔnna ma n'a wariw lajɛra an hakili de b'a la fana u bɛ lajɛ a ti mɛn parce que min ye contrat ye min bɛ baara ninnu boloda o signera ka ban ayiwa tɔ tora sisan ministère des finances ninnu olu k'u fara ɲɔgɔn kan wari ninnu bɛ ɲini sababu min kosɔn o ka se ka sabati donc baara ninnu u fanba Bamakɔ yan
bena boli o de sira kan. Bamako sigili n'a bɛ kɛ ka kɔn a jamana naani jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛba ɲɛ Jan Ahmed Semege ka fɔ la a na kɛ sabu ye u ka se ka baaraw caman kolobo kari k'a bila farafina jamana ɲɛmɔgɔw ninnu ɲɛ ni ka sɔrɔ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i hakili to ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen na jango a ka laɲiniw bɛ sabati cogo min na. Baara bolodalen dɔ nun donna ka ɲɛsin ɲamankuma Bangoni Janginɛbugu ɲɛta sabatili jɛkulu faraɲɔgɔn kan tɔn olu ka jɛkulu collectif des associations pour le développement de Janginɛbugu o tɔn fɛ baara in nun donna a kɛra sababu ye kɛnɛ in kan Croix-Rouge ka dɛmɛ don ka ɲɛsin faraɲɔgɔn kan tɔn in ma ni motoni sen saba camanw dili ye u ka jɛɲɔgɔnyaw sinsinni kadara kɔnɔna na Abdul Karim Sako bɛna ɲɛfɔli k'an ye. Faraɲɔgɔnkan min n'u b'a fɔ a ma nansarakan na collectif des associations pour le développement de Janginɛbugu CADD u ni Croix-Rouge ka tɛgɛdiɲɔgɔnma baara hukumu na u ye baara dɔ nun don u b'a fɔ min ma nansarakan na valorisation des déchets n'o de k'a fɔ mana sachet min n'an b'u fili ka se ka olu lasago k'u fara ɲɔgɔn kan k'u bayɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye fɛn min n'a bɛ se ka adamaden nafa n'o bɛ kɛ sababu ye ka sigida k'u jɛya nɔgɔ k'u kɛ ka nafa wɛrɛ ɲɛ adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ u ni Croix-Rouge ka tɛgɛdiɲɔgɔnma baara kɔnɔna na u ye katakatani dɔ d'u ma CADD coordinateur ale kɔni y'a ka nisɔndiya yira ni ka laban ka welewelekan kɛ ka ɲɛsin sigida maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an balakaw u ka se ka mana sachetw fara ɲɔgɔn kan k'u magɛn n'a ye walasa baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na. Ɲinini musow fɛ u ka to ka mana ninnu fana lasago walasa a kana to ka jigin fossé dingɛw kɔnɔ u kana to ka kɛ ɲamaw ye ka taga bɔn fossé dingɛw kɔnɔ n'a bɔnna fossé dingɛw kɔnɔ goudron min b'an bolo goudron kelen min b'an bolo n'o ye Janginɛbugu ta ye an bɛ se k'a fɔ o tɛ Janginɛbugu ta ye o ye fan caman ta ye parce que fan caman bɛ tɛmɛ Janginɛbugu fɛ n'o goudron n'o dara vraiment an fa ani an karamɔgɔ o sababu la Usman Serifu Madani Ayidara n'a fɔra ko o goudron o de bɛ foncé de bɛ fa ɲama na o foncé de bɛ fa manani na k'a kɛ ka ji labɔ ka ji kɛ ka goudron fa fo goudron bɛ tiɲɛ vraiment a bɛ kɛ degun ye an b'a ɲini u fɛ nin kɔfɛ bi u ka fɛɛrɛ kɛ a ɲinimɔgɔw fɛ vraiment mana ninnu u k'a lasago ka an yɔrɔ ɲini ni Ala sɔnna ma an bɛna fɛɛrɛ bila ka an ye yɔrɔ bɛɛ f'u ye walasa u bɛ se ka na a di an ma cogo min na an fana bɛ se ka taga n'a ye yɔrɔ la a bɛ se ka bamayɛlɛma ka kɛ fɛn ye nafa bɛ se ka don a la cogo min na ni a bɛ na ni fɛn wɛrɛ ye quoi. An ka ɲɔgɔn bɛn ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin ko in na ni ninnu ko k'u bɛ ɲama cɛ ka bɔ an da la an bɛ min fɔ maire ye kɛrɛnkɛrɛnnenya maire n'i y'a mɛn ɲama bɛ cɛ ni ka taa nana ka na ɲama doni a bɛ taa bɔ min hali n'aw ye dépôt yira a bɛ poser yɔrɔ min n'a ma cɛ joona yɔrɔ a bɛ kɛ baara ye o tuma an bɛ min fɔ aw ɲɛna a kana kɛ fɛn ɲuman ni tɔnɔbɔbali ye ni ko in dilanna a k'a jija a k'a tɔ sɛmɛndiya Croix-Rouge bolo. Croix-Rouge ka ciden min tun bɛ kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ a nisɔndiyalen don nin baara in na ko sabu sigida jɛya baara ko ye bɛɛ lajɛlen ka hami de ye ka d'a kan k'ale yɛrɛ sigida maa ye o hukumu na a ye welewelekan kɛ ka ɲɛsin sigida maa kelenna bɛɛ lajɛlen ma u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan CADD ka nin baara in a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min. Bɛɛ de ko Bangoni problème ba yɛrɛ ye min ye o ye assainissement ye bon assainissement dun tɛ se ka taa ni mɔgɔ yɛrɛ m'i jɛya fɔlɔ jɛya bɛ daminɛ depuis so kɔnɔ fo kana se fo carré kɔnɔ fo kana se o tuma na a y'a fɔ a bɛ cɛ ka bɔ carré kɔnɔ ka taa bila yɔrɔ dɔw la bon a kan ka taa bila yɔrɔ minnu na sɔgɔmada in na Ayisa bɛ yɔrɔ minnu na a bɛɛ o de ye pour que ka se ka on appelle ça en français dépôt de transit ka se ko a financement bɛ a wari bɛ ka se ka o yɔrɔw ɲɛɲini k'o se k'o yɔrɔw jɔ ka se ka ɲama bila yen yɔrɔ la pour que ɲama kana taa kɛ kɔ kɔnɔ tugun min bɛ kɛ degun ye sigidaw ma an bɛ min ɲini population fɛ o ye kuma fɛn fɛn fɔ nin ye bɛɛ ka jɛ i k'i bolo di ɲɔgɔn ma a ka Bangoni sanuya Bangoni an bɛɛ de ta ye ne yɛrɛ b'a la ne yɛrɛ Amadu Samaki ne b'a la Croix-Rouge bɛɛ b'a la. Sigida ɲɛma n'o ye Janginɛbugu maire ye ale y'a jira k'a fɔ nin y'ale de ka baara ye ko n'a ma ɲɛ ni maa sɔrɔla sigida la k'ale dɛmɛ a baara la n'o ye CADD ye a n'a dɛmɛbagajɛkulu Croix-Rouge k'ale b'u fo k'u waleɲuman dɔn ni ka jira k'a fɔ mairie se ye fɛn fɛn o n'o kɛ nɔgɔ bɛ se ka bɔ an senkɔrɔ cogo min na. Tɔn o tɔn n'o b'a fɛ ka Janginɛbugu dɛmɛ pour que an ka kɛ an yɛrɛ ye an b'o tɔn fo ka daminɛ Croix-Rouge la ka bila fɛn wɛrɛ caman na association dɛmɛ fɛn fɛn n'a bɛ commune kɔnɔ n'a kan ka na Janginɛbugu la u bisimila u bisimila an bɛ kun n'Ala sɔnna an bɛ wuli ka dɛmɛ wɛrɛw ɲini mun tɛ katakatani ye an bɛ poubelle ɲini an bɛ benniw ɲini pour que Janginɛbugu bɛ se ka saniya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. An b'a lajɛ k'a fɔ collectif des associations pour le développement de Janginɛbugu CADD
ani kurawuruji ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara hukumu na n'o ye partenariat ye sigida minnu garijɛgɛlen a baara na an bɛ don baara fila ninnu donna ɲɔgɔn fɛ nansarala tɔnba Union européenne ani diɲɛ selekinaani tɔnba Nations Unies o ka dɛmɛɲɔgɔnya kadara kɔnɔna na baara bolodali kelen o bɛ ɲɛsin spotlight programme baara ninnu d'u ma a filanan bɛ ɲɛsin tile 16 baara ma o baara ninnu bɛ ɲɛsin karogɛlɛya wale ani bingani waleya minnu ni olu bɛ taa ka ɲɛsin musow ani musomanin cɛninw ma ka se ka o lahalayaw bɛɛ lajɛlen kɛrɛ baara ye nun doni kɛnɛ kan a ɲɛmɔgɔya kun taara ka kalifa Mali jamana minisiri la minisiri muso min ni ale ka baaraw bɛ ɲɛsin musow denmisɛnw ani denbaya kunkan kow ɲɛnabɔli ma kɛnɛ in yɛrɛ sigira sen kan ka bɛn alamisadon desanburu kalo tile 5 de ma CICB ɲɔgɔn kunbɛn so kɔnɔna na baara bolodali mina na ɲɛsin marabolo 4 de ma ka fara Mali jamana faba Bamako kan diɲɛ selekinaani tɔnba Nations Unies ka jateminɛw la kunnafoniw jirala k'a fɔ ka ta janvier kalo la ka na bila septembre kalo la san 2019 Mali jamana kɔnɔ yan nɔ karogɛlɛya wale ani bingani waleya minnu ni olu taara ka ɲɛsin musow ani musomanin cɛninw ma o hakɛya bɛ t'i jɔ mɔgɔ 1767 la an ka jɛ an ka kɔrɔfɔw lamɛn Sadio Sidibe ani Ibrahim Kulibali olu ka ɲininkali galama la. An bɛ bi kɛnɛ mun kan kɛnɛ barakamalen de don ne tɛna discours yɛlɛma bɛɛ k'a ka baara don mais muso Baranga y'a fɔ a ka discours kɔnɔ wagati dɔ sera an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn ku n b'o de fɔ n ka discours la mɔgɔ bɛ kɛ a ko man di ye a bɛ baara min kɛ n'a ka ɲi tugu a kɔ i bɛ taa sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔ si kelen tɛ se ko la kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ aw m'a ye ne ye muso ye mais ne baarakɛ ɲɔgɔn ministre musomanw y'u ka baara bɛɛ bila ka na ne accompagner bi o de bɛ wele ko solidarité bɛɛ ka y'a fɔ dɔ de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye dɔ bɛ kɛ kɔmɔgɔ ye mais aw bɛ ko to ɲɔgɔn ta la aw si tɛ se ka taa ka si to musow ka bɛn u ka don da kelen fɛ u ka ɲɔgɔn faamuya spotlight ye programme belebeleba de ye dɛmɛbaga jɛkulu bɛna wariba de bɔ a ko la miliyari caman de don an k'an jija o miliyari mun bɛna bɔ a nɔ ka ye an bolo dayɛlɛlen don bɛɛ ye kɛnyɛrɛyew société civile ONG association de femmes ministère bɛɛ lajɛlen a bɛɛ de welelen don mɔgɔ mɔgɔ ko i bɛ se ko la ne y'o de fɔ e ko karisa tɛ se a t'a ɲɛdɔn e b'a ɲɛdɔn a kɛra i ka jamana bɔ bolo la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka baara kɛ pour que an ka développer wagati dɔ sera an ka diɲɛ lajɛ bɛɛ bɛ ka taga musow n'an da tɛ koko la a tɛ ɲɛnabɔ an ka jamana man kɛnɛ an k'an bolo di ɲɛmɔgɔw ma an k'an bolo di diinɛ ɲɔgɔn ma dugutigiw ma pour que basigi bɛ na an ka jamana kɔnɔ n'i bɛ diɲɛ koko la ni basigi tɛ a tɛ ɲɛnabɔ donc pour que an ka bɛn an ka don da kelen fɛ an ka jamana ka se ka basigi an ka développement ka kɛ réalité ye sini ɲɛsigi minnu b'an bolo n'o ye anw denw ye pour que an ka sini ɲɛsigi ɲuman dilan an denw ye vraiment aw bɛɛ lajɛlen bonne fête ala kana muso si ɲani bilen n'an bɔra nin kɛnɛ in kan. an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita terila ka jɛkulu minnu ni olu bi a ka fanga baara bolodalenw kɔkɔrɔma don mouvement IBK kanu u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni arabadon desanburu kalo tile 4 ye u yɛrɛ dagayɔrɔ la a laɲini ye fɛn min ye ka se ka dɛmɛ don kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw sɔrasilakaw ani an lakanabagaw ma Samayira Sanogo ani Num Kone olu kɛra baara seere Sherifila Jabara ni so tɔgɔ la an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Bɛɛ b'a dɔn jamana bɛ lahala min na wagati nin kɔnɔ a ko gɛlɛyara o ye gɛlɛya dan ye mais ko gɛlɛyara cogo o cogo a bɛ suma a tɛ suma anw yɛrɛ kɔ bi n'i y'an m'an sigi k'an bɛ point de presse kɛ parce que an bɛ lafiya la ala la an ka sɔrɔsiw sababu jamanakuntigi ko le Mali est en guerre ko jamana bɛ guerre la guerre min don k'a fɔ an ni dugu wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na o tɛ dɛ an ni terrorisme de bɛ ɲɔgɔn na a kɛlen komi adamaden n'a ja bɛ ɲɔgɔn na cogo min na an ka sɔrɔsiw bɛ cogo min na bi a bɛ anw tɔɔrɔ anw minnu ye population an de kan ka fara an ka sɔrɔsiw kan pour que ka se k'u ka moral la remonter mais an man ka kɛ sababu ye k'an ka sɔrɔsiw la démoraliser armée kelen de b'anw bolo n'o ye armée de Maliens ye n'o cira bi
Mali te ala ka no cɛ janya an man ka ko kɛ bi pour que armée bɛ se ka diviser cogo min na politique man ka don armée kɔnɔ dɛ jamanakuntigi ta tɛ armée ye dɛ an bɛɛ lajɛlen de ta armée armée kelen de b'an bolo comme Mali kelen b'an bolo cogo min na an man ka Facebook ta k'an ka sɔrɔsiw lahala dɔ la k'a bila réseau kan n'a kɛra a b'an ka sɔrɔsiw la démoraliser minnu fana kan ka taa fara olu kan i bɛ taa ale kɛlɛ la o b'a sɔrɔ moral yɛrɛ ka ɲi o b'a sɔrɔ jatigɛ yɛrɛ fana b'u la an bɛna tagama boloda tagama min k'a daminɛ Bamakɔ fo Kidal ka taa ɲɛ da an ka sɔrɔsiw kan u bɛ lahala min na an bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ an de population ye armée jigi bɛ anw de kan bi an man ka kɛ sababu ye k'an ka armée la démoraliser n'i y'a ye bi an bɛ sunɔgɔ armée ɲuman de b'an bolo an de farala ɲɔgɔn kan ka jelidi kɛ jelidi min n'a bɛ ɲɛsin an ka tenitigiw ma ani groupement JSBM ni m'a fili a président yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ka tila ka bɔ yan ka taa Ogosago attaque min kɛra yen an se dɛmɛ min an de taara k'an ka armée malien ni banabagatɔw ye ka tila ka bɔ la mois de solidarité an se ye fɛn min an y'a fara ɲɔgɔn kan k'a d'u ma ko dɛmɛ k'a d'u banabagatɔw ma ala k'u dayɔrɔ sumaya an bɛ yɔrɔ min na hali bi dusukasi de b'an na mais a tɛ ɲa fɔ an ka ɲɛfɔli fana kɛ ala tɛ tile damadɔ bɔ attaque min kɛra bɛɛ b'a a kalama mais n'an y'an makun a bɛna ni gɛlɛya ye an bɛ min ɲini autorité fɛ an bɛ min ɲini gouvernement fɛ souvent u ka to ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ population ye faamuyali bɛ sɔrɔ min na parce que jamana ni a problème bɛɛ faamuyali kunnafoni dibaliya de o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don a sera ka fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye an ka jɛ an olu ɲamada Mauritanienkaw fɛ maa 60 ani maa 2 de tora ji la minnu kun b'a fɛ k'u kunda nazarala jamana kan ni kuwaji sira ye u bɔra Gambia yanfan de fɛ kurun kɔnɔ kurun min kɔnɔma kun ye maa 100 ani maa 50 ye diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsinnen don nin dungana taacogo in jateminɛni ma n'u k'a ma ko Organisation Internationale pour la Migration o maa ɲɛmaw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko in kɛra ni danganda yɛrɛ kun man jan bawo kurun yɛrɛ kun tɛ kurun ɲɛnama ye a kɛra Nouadhibou fanfɛlaw de la n'o ye Mauritanie duguba ye Gagnaca yanfan fɛ ka digi Tilebi yanfan kan Organisation Internationale pour la Migration OIM ye a yɛrɛ k'a fɔ maa 80 ani maa 7 olu la denmisɛnnin da ɲɔgɔn na sera ka nɔni kɛ ka danganda lasɔrɔ u bɔlen ji la u ye seereyaw di k'a fɔ u kun bɛ kuru min kɔnɔ kuru moteur de sina ka bala ka ban'u ye Mauritanie faamaw minnu ye maa joginnenw ye walikelen ji yɛrɛ dadigi kɛ minnu na ɲɛsin kɛra n'olu ye Nouadhibou labitani zomɔ minnu fatura olu su sina ka don Nouadhibou kɛrɛfɛ La Guinée Conakry ye a yira alamusa k'a fɔ jɛkulu min bɛ wuli ka jɔ la ko yɛlɛma tɛ don jamana sariya sunba la ka sabu kɛ u t'a fɛ Alpha Condé ka mandanzamanan kɛ n'u ka jɛkulu bɛ wele ko Front National pour la Défense de la Constitution FNDC a ma ɲɛmaw minnu minɛnen kun don n'u bilara fiɲɛbɔda dilen kɔfɛ u mɔ a kun jɛra la k'a fɔ alamusa décembre kalo tile 5 u ka segin ka na kiiribulon kɔnɔ u nane ko taara bala fa dɔ fɛ bawo u ka labasabaw ye a jira kiiribulon ɲɛmaw la k'a fɔ a man ka da ka don denmisɛn ninnu kun kan ko la k'a fɔ k'i b'u kiiri ka sabu kɛ jamana sariya sunba kɛmɛ ka daga k'a fɔ nisɔngoya taama ka kɛ bɛnkan fanga taabolo don n'a ma ɲa k'a fɔ kiiri ɲɛmaw ma se k'u pan o dalaka in kunna kiiri ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ kiiri bɛ bɔ a juya kɔrɔ a bɛ bila kuma min na o da ma se o fɛnɛ mɔ ministère public ye ni o ye jamana tɔgɔla lapasa yɔrɔ ye kiiriso kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ale ka kumaw bɛ daminɛ ni foli de ye ka ɲɛsin denmisɛnninw mɔ bawo fiɲɛbɔda dilen kɔfɛ u mɔ a kun jɛra la k'a fɔ u ka segin ka na alamusa kiiri ɲɛkɔrɔ u nana k'u ni foli ka kan o la ko kuma na a bɛ se ka fɛn min fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ kiiri bɛ dulon nin cogo in na o kɔrɔ tɛ ko kiiri dabilara u ka labasabaw ye fɛn dɔ de fɔ sariya ɲɛkɔrɔ min kan ka jateminɛ yala u ka kiiri min bɛ senna nin ye ani jamana sariya sunba sariya senw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ wa n'a ma ɲa k'a fɔ o jalatigɛ tɛ maa si bolo yan bɛɛ lajɛlen b'i ɲɛsin jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ de ma n'o ye cour constitutionnelle ye u ka se ka jatigɛli kɛ ko la u ka sɔrɔ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ kiiribulon kɔnɔ o tuma na jamana ɲɛmayaso ka lapasaba minnu bɛ kiiriso kɔnɔ n'o ye ministère public ye o avocat général Alassane Balde y'a yira k'a fɔ fɛn min bɔra yan a bɛ taa dajira ɲɔgɔn na de sariya donnanganaw bɛ La Guinée Conakry jamana kɔnɔ olu na jateminɛ kɛ a kan jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle fana na jateminɛ kɛ a kan n'o y'a sɔrɔ la u ka kiiri ni jatigɛli ka ka walikelen ani jatigɛli man kan nka fɛn min bɛ se ka ye nin ko in nɔ a ka sidɔn k'a fɔ ko in bɛ ka kɛ sa politiki binaku de ka baw Alpha Condé bɛ ɲini segin a kɔ bi jamana sariya sunba ferekete yɛlɛmali ko tɛ nka a kun bɛ ka gɛrɛndɛ min da
ka maaw sɛgɛrɛ minnu n'a tɛ hakilina kelen na wali kelen minnu t'a fɛ a ka kɛ a bɛ k'a lajɛ ka ko fari fa min bɛ se ka to basigi bɛ se ka don a niw ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to nin kɔrɔfɔ ninnu n'an bɛ don kɔrɔ jango ko bɛ se ka fari fa ni ka taa nin da ye dɔ ye. Gabonkaw ka jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba denkɛ fɔlɔ ni o ye Nureddin Bongo Valentin ye a donna jamana ɲɛmayaso kɔnɔ fa kɛrɛfɛ a ka baara bɛna kɛ min ye baaraw minnu bɛ kɛ jamana ɲɛmayaso kɔnɔ k'i ɲɛmada olu kɛtɔ fɛ n'a fɔra fɛn min ka kɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛ se ka kɛ cogo min nin y'a yɛrɛ kɛlen ye a dama ko ye fanga kɔnɔ Nureddin Bongo Odimba Ali Bongo Odimba denkɛ fɔlɔ don Alamusa Desanburu kalo tile 5 minisiriw ka ladala lajɛ senfɛ nin jɔyɔrɔ in kalifara a la jɔyɔrɔ in tɛ jɔyɔrɔ kura ye nka ale si bɛ hakɛ min na Mamadeli ka na jɔyɔrɔ la min si kun bɛ o hakɛ la tiɲɛ don jɔyɔrɔ kun ma dangɛnɛmaya a ye fanga kɔnɔ o nka fanga kun t'a mɔ dunan ye bilen bawo kɔrɔfɔ min bɛ taa faamaso la o t'o bɔ faamaden ye k'i kunkolo da koko la k'o lajɛ a kun b'a bɛɛ kalamɔ nka a yɛrɛ de kun ma dangɛnɛmaya ni maa dɔnnen kun don Ali Bongo Odimba denw na min kun bɛ politiki la o y'a denmuso fɔlɔ ye octobre kalo tɛmɛnen o yɛrɛ kɛra wasaden ye wasabulon kɔnɔ nka maa caman kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ Ali Bongo Odimba y'a ka chef de cabinet min jigi ka bɔ chef de cabinet ya la jamana ɲɛmayaso kɔnɔ ni ka laban ka kɛ wula Bresa Lakrusha Alihanga ko Nureddin Bongo Valentin denkɛ in de ye o ni cɛkɔrɔba kun kari ɲɔgɔn na jango a bɛ se k'a jɔyɔrɔ in sɔrɔ cogo min tuma min na Ali Bongo Odimba sigira san 2009 a fa nɔna ni o ye Omar Bongo Odimba ye maaw kun bɛ to k'a ni Nureddin ye ɲɔgɔn fɛ o a denkɛ nka a ma sin ka a sen don politiki baaraw la Malika Bongo min y'a denmuso fɔlɔ ye o de donna politiki baara la fo o kɛn bɛ député ye bi Bongoville Nureddin Bongo denkɛ ale y'i ɲɛsin envièreux ma dɔw ko business o ye wariko ye o ye wariko nasiraw ye Ali Bongo Odimba ka san 7 fɔlɔ kɔnɔ dɔw y'a yira k'a fɔ a ka cɛsiri kɛra sababu ye ka da dɔw yɛlɛ Ali Bongo Odimba ye nka a yɛrɛ ka sanayɛlɛ sɔrɔ o sɔrɔla cɛkɔrɔba binni min kɛra tension bana fɛ Saudiya jamana kɔnɔ ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ n'a nana o bana fiɲɛ bɔli lada Maroc Casablanca jamana ɲɛmayaso lankolon ɲalen denkɛ Nureddin Bongo Odimba jɔyɔrɔ bonyana a n'a ba n'o ye Sylvia Bongo ye cɛkɔrɔba ka bana a bɛ kisa mɛn na o kunnafoni kun tɛ sɔrɔ maa si bolo n'ale ni a ba tɛ wa cɛkɔrɔba nanen Gabon jamana kɔnɔ fana a sina ka bisimila minɛ cɛkɔrɔba kɛrɛfɛ jamana ɲɛmayaso kɔnɔ bibi na fanga sinamatɔnw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u sigalen don n'o y'a sɔrɔla Ali Bongo Odimba t'a fɛ k'a denkɛ labɛn i n'a fɔ Omar Bongo Odimba ye Ali Bongo Odimba yɛrɛ labɛn cogo min yan'a ka sa k'o ɲɔgɔn na wɛrɛ de natɔ don jamana ɲɛmayaso kɔnɔ kunnafoni di sira dɔ ye o kɔrɔfɔ nkalontigiya k'a fɔ Nureddin Bongo Valentin Ali Bongo Odimba denkɛ fɔlɔ tara de ka sabu kɛ baara ɲɛdɔ de bɛ a la a faamuya n'a kodɔ bɛ a la k'a jɔyɔrɔ in di a ma. Sudan jamana ni Ameriki jamana ye dandigɛli kɛ k'a fɔ u ka lasigidenw bɛ segin ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔ o kun ni kɛli cɛ kabini san 1985 bawo jamana ɲɛma min jagoya jiginna ka bɔ fanga na Omar El Bashir ale ni Ameriki jamana kun t'a fɔ Sudan jamana a minisiri ɲɛma ni o ye Abdallah Hamdok ye a ka taama dɔ senfɛ Washington na Ameriki duguba la nin kɔrɔfɔ lasera hali n'o y'a sɔrɔla k'a fɔ Sudan ka den siginkun ni nin dama ye bawo bebe in na Sudan ka den mago bɛ ani Ameriki ka cakɛɲɔgɔnya de la ka se k'a ka sɔrɔ kɔrɔta Ameriki ka u ka minisiri min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Mike Pompeo o y'a yira k'a fɔ jateminɛw na Sudan jamana ye paaranyaba kɛ yɛlɛmabaw kɛli la ka sabu kɛ jamana ɲɛma kuraw minnu bɛ jamana kɔnɔ bi u kɛn bɛ ka bɛnkanfanga sariyaw labato bɛnkanfanga kɛn bɛ ka lahɔrɔmaw minnu jɔ k'u bɛ ka jɛn n'o bɛɛ kɛli wa Abdallah Hamdok ka minisiri ɲɛma yɛrɛ a bɛ ka yɛlɛma dɔw kɛ sariya nasira kan fangabondako nasira kan hali n'o y'a sɔrɔla Sudan ka denw nin laseli in ma se k'u bɔ ka sabu kɛ u sigi kun bɛ ka dɔwɛrɛw kɔnɔ min tɛ nin si ye minisiri ɲɛma Abdallah Hamdok kɔni bɛ wuli ka jɔ la Ameriki jamana kɔnɔ jango a bɛ se ka maaw sɔrɔ maa minnu ye baɲumankɛlakaw ye n'u bɛ se ka na n'u ka nafolo ye ka labaara Sudan jamana kɔnɔ jango Sudan jamana bɛ se ka fiɲɛ sɔrɔ sɔrɔko nasira kan Sudan jamana ka laɲini ye fɛn min ye Ameriki jamana ka tɔgɔ jɔsi ka bɔ jamanaw cɛla a fa fɛ jamanaw minnu jateminɛ bɛ k'u kɛ bamanciya wale kɔkɔrɔma don jamanaw ye Sudan jamana b'o la k'i dun t'o la a ka gwɛlɛ ka se ka dɛmɛ sɔrɔ ka sabu kɛ ni Ameriki jamana y'i bila o gafe kɔnɔ ka ban ni juru yera e la diɲɛ selikɛna ni setigi jamanaw ka warisoba i n'a fɔ Fonds monétaire international FMI wali kelen Banque mondiale olu tɛ fɛn bɔ o juru la wa dɔwɛrɛ tɛ don i la
Araba Abdallah Hamdok ni o ye Sudan jamana ministri ɲɛmaa ye ani wasablo filana kɔngɛrɛ mo kumana olu ye ɲiningali dɔw tɛngun a la k'a fɔ a ka d'u ye a ka baara kɛ olu siraw kan o dɔ ye ka jɛlenya don nafolo labaara cogo la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna surasiya mina sandɔ o tɛmɛnen kɔfɛ wasadenw y'a yɛrɛ la k'a fɔ surasi fanga min kun bɛ yen Omar El Bashir tile la n'olu bilama dɛmɛ kɛrɛfɛ o ma ɲɛmaa dɔw kana na hali bi dɛmɛ don ka ɲɛsin bamanjiya wale ma o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen ni Al-Qaida bamanji jakulu kɛra sababu ye ka dankari kɛ olu ni na o maaw ka denbaya Sudan jamana ma ɲɛmaaw k'a lajɛ ka kumaɲɔgɔnya n'u don ani olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ wasadenw yɛrɛw bolo Ameriki kuma dɔ tɛmɛna kuma min ni Al-Qaida bamanji jakulu dagayɔrɔ dɔ kun bɛ Sudan jamana kan. Nancy Pelosi Ameriki jamana kono wasablo filana ni o ye chambre de représentants ye ale yo ɲɛmaa ye musolaka do Barack Obama ka fanga ɲini dɔ o ma fɛnɛ do wa ni y'a ye k'a fɔ ale bɛ wasablo ɲɛmaaya la o b'a jira de k'a fɔ wasablo kɔnɔma fanba bɛɛ ye Barack Obama ka fanga ɲini dɔ démocratiw ye u bɛ wuli ka jɔ min na jamana ɲɛmaa Donald Trump nɔfɛ ɲɛmaamuso Nancy Pelosi n'a mɛ a jira k'a fɔ sɛbɛnni ka kɛ joona ka ɲɛsin Donald Trump ka fanga binni mɔ ka sababu kɛ sɛgɛsɛgɛli fɛn o fɛn kɛra olu fɛ sɛgɛsɛgɛliw nana jɔ a kan k'a fɔ tiɲɛ do Donald Trump a kun bɛ k'a ɲini ka olu ka tɔnden dɔ tɔgɔ tiɲɛ n'o ye Joe Biden ye o min bɛ sɔn ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi sigi ka taa senfɛ san 2020 k'i kɔ da Donald Trump kɔ a la ko kumana u ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yir'u la k'a fɔ Ukraine jamana ɲɛmaa togorokoma ni dɔw ko Imorisi o min kɛra jamana ɲɛmaa ye Volodymyr Zelensky ko Donald Trump kun bɛ k'a ɲini a fɛ ko walasa ale ka dɛmɛ don Ukraine jamana mɔ Joe Biden denkɛ a kun bɛ baaraw minnu na Ukraine ni dugukolo kan ni sigasigana bɛ a kun ka k'a fɔ a ye yuruku baara dɔw kɛ ko fɔ Ukraine jamana ɲɛmaa k'o sɛgɛsɛgɛ ka bɔ n'o ye min bɛ se ka to cɛkɔrɔba n'o y'a fa ye Joe Biden o tɔgɔ bɛ tiɲɛ yanni jamanakuntigi sigi ka taa cɛ ko wa k'u ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira u la k'a fɔ ko nin ye tiɲɛ ye ko bari sabu ka d'a kan u ye maa 10 ani maa 7 minnu bisimila wasabilo kɔnɔ k'olu ɲininka u sɛgɛsɛgɛlen ye a jira u la k'a fɔ wulibali don wa Volodymyr Zelensky yɛrɛ Ukraine jamana ɲɛmaa a ka bisimila Ameriki jamana ɲɛmaaya so kɔnɔ jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ ko Donald Trump gɛn kun bɛ k'o ni fɛn min falen ɲɔgɔn na o kun ye nin kokolo de kɛli ye ale ye Ukraine jamana kɔnɔ yana k'a bisimila maa wɛrɛw sɔrɔla sɛgɛsɛgɛliw la minnu y'a jira k'a fɔ dolari wari miliyɔn 400 Donald Trump kun bɛ k'i da k'o leeru bɔ Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky la i bɛ n ka fɔlen kɛ na nin d'i ma n'a ma ɲɛ k'i mago bɛ kɛlɛkɛminan na kɛlɛ min bɛ ni Irezila jamana ni ɲɔgɔn cɛ bi ni Irezila kɛ mɛ k'i ka jamana fankelen tigɛ magabi k'o fara a yɛrɛ kun Crimée dolari wari miliyɔn 400 in bɛ yen koyi nka a tɛ se ka sɔrɔ i fɛ f'i ka n ka baara kɛ bɔ kɛra nin bɛɛ kalamɔ nin b'a jira k'a fɔ Donald Trump yɛrɛ bilama sigi b'a kan k'a fɔ ale bɛna kɛ jamana ɲɛmaa sabanan ye k'i to fanga na wuli ka jɔ ka kɛ i nɔfɛ wasabilo dɔ fɛ k'i ka fanga ka bi ale bɛ kɛ o jamana ɲɛmaa sabanan ye a kɛra maa filaw minnu na ka tɛmɛ fɔlɔ o ye Andrew Johnson ye o ta kɛra san 1868 maa filanan kɛra Bill Clinton ye o ye kɔsa in na ye o kɛra san 1998 nka Donald Trump hakilina tigɛlen fɛnɛ don k'a fɔ i n'a fɔ ni maa filaw minnu da kɛra ka tɛmɛ ale ɲɛ ale fɛnɛ na jabajɛ i n'a fɔ o maa filaw jabajɛra cogo min na wasabilo filanan na n'o ye sénatɛriw ka bulon fɛnɛ ye k'a sababu kɛ wasabilo filaw minnu bɛ Ameriki n'o ye kɔngɛrɛ ni Sénat ye kɔngɛrɛ wasaden fanba o ye Barack Obama ka fanga ɲini dɔ démocratiw ye nka sénatɛri wasabilo wasaden fanba o fɛnɛ ye Donald Trump ka fanga ɲini dɔ les républicains ye ji jɔyɔrɔ ye jun kɔrɔla ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye duwa ɲini yɔrɔ ye bɛlɛ ye wa nin ko laban yɔrɔ ye sénatɛriw de fɛnɛ ka yɔrɔ ye sénatɛriw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u bɛ Donald Trump kɔ bi u b'a kɔ sini o kumana bincogo tɛ a la nin sɛbɛnfura in fɛ wali kelen Nancy Pelosi Barack Obama ka fanga ɲini dɔ ka hakilina in nsababu la. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ci aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna k'o jira aw ni aw na.